Foli ni waliɲuman an bɛ o bila ka se aw bɛɛ lajɛlen ma nin kuma in b'a sɔrɔ an minnu sigin bɛ ka ɲɛmada Serifula Jabaramuso jamukan sariya bulon fɛ an b'aw fo ko aw bisimila aw ka jamukan mandi kan nin kuma in na bi an ka mɛn k'a ɲɛsin min ma o de ye kɛnyɛrɛye cakɛdaw jɔyɔrɔ min bɛ dɛmɛ la k'a ɲɛsin u ka yɔrɔ sigida baarakɛlaw ma a ka diya ka se sigidalamɔgɔw yɛrɛ ma ni ye cakɛda dayɛlɛ sigida min na ko a ka ɲi i ka dɛmɛ ka kan se olu ma ni ne fɔra sariya tɛmɛsira dɔw fɛ hukumu kɔnɔ bi ne ni aw an ka se ka bɔ kalama an ka hakilina a bɛna sigi ne ka bi le thème du jour la responsabilité sociétale des entreprises au Mali cas de l'Égypte Mali babu a bɛ ka sigi o de ka bi walasa ne ni aw an ka se ka caman faamu a kɔnɔna na maa welele o kɛnɛ kan Mamadou Cɛkura Danbɛlɛ responsable technique et administratif de l'Égypte Mali entreprise de gestion immobilière et foncière du Mali ale ɲɛmaa dɔ bɛ an bolokɔrɔ walasa ne ni aw an ka faamu jɔyɔrɔ jumɛn bɛ kɛnyɛrɛye cakɛdaw ka dɛmɛ na k'a ɲɛsin u bɛ mara yɔrɔ min na hakaja u bɛ sigida min na k'a ɲɛsin o tigilamɔgɔw ma n'Ala sɔnna jɔyɔrɔ min b'o la laɲini jumɛn b'a la est ce que a wajibiyalen don kɛnyɛrɛye cakɛda bɛɛ kan wa o jaabiw bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ nin babu in kɔnɔ n'a fɔra a minnu kɔ karidon midi 30 aw bɛ se ka segin ka jamukan in lajɛ Serifula Jabaramuso kan o la sɔni an ka maa welele an bɛ tɛmɛ ni babu ye inshallah. K'a fɔ k'aw bisimila Serifula Jabaramuso kan jamukan ye sariya bulon ye nin waati in na monsieur Danbɛlɛ k'i fo k'i waleɲuman dɔn kuma o kuma mako ser'i ma min ye dugukolo ko kunnafoni i nana o bɛɛ kan mais bi an kɛn bɛ k'a ɲɛsin kɛnyɛrɛye cakɛdaw ka dɛmɛ ma n'a fɔra ko kɛnyɛrɛye cakɛdaw ka dɛmɛ a yɛrɛ ko ten nanzarakan na ko responsabilité sociétale des entreprises an bɛ se k'a dɔn ale yɛrɛ ye jumɛn ye. n bɛ lajɛlikɛlaw bɛɛ fo n bɛ teleso ɲɛmɔgɔso fo a n'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen n bɛ n yɛrɛ ka directeur général fo n'o ye Fali Tarawele n'an ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw bɛɛ donc an bɛ kalo laharama la an bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ ni a tɔw bɛɛ s'an ma. Ya Rabbi amin. Donc thème ye responsabilité sociétale des entreprises donc n'i ye a jateminɛ a bɛ baarakɛyɔrɔw de ka jogo kofɔ parce que dɔw b'a fɔ ko responsabilité sociale des entreprises ni ko responsabilité sociale des entreprises a ti aspect bɛɛ fɔ parce que a ti économie fɔ a ti environnement fɔ social a bɛ da hadamadenw dama ma o la i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la responsabilité sociale mais u yɛrɛ ye jateminɛ kɛ kosɛbɛ n'i ko sociétal o bɛ bɔ hadamaden dɔrɔn kun kan donc ka na n'a ye économie kun kan ani ka na n'a ye environnement kun kan parce que n'i y'a mɛn hadamaden i bɛ yɔrɔ dɔ de la i bɛ sɔrɔ dɔ de ɲini donc o ye a fɛngɛ ye a bɛ baarakɛlaw de ka cakɛlaw ka jogo de fɔ jogo min bɛ yen ni u yɛrɛ kan k'a ta k'a ɲɛsin u yɛrɛ ma fɔlɔ o ye fɔlɔ ye ani u kan k'a ɲɛsin u ka sigida ma o ye filanan ye min b'a to u yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ u bɛ taa ɲɛ cogo min sigida kɔnɔna na u bɛ baara minɛ i mana kɛ baara la cogo cogo impact dɔ de bɛ a kan impact min bɛ yen ni tɔɔrɔ dɔ bɛ se sigida mɔgɔw ma donc olu corrigeli i b'i yɛrɛ de ka image ɲɛ k'i yɛrɛ koja i sigiyɔrɔ mɔgɔ ye o de la a fɔ responsabilité sociétale des entreprises a kɔnɔfɛnw ka ca komi kuma daminɛ don an na se a tɔ ma min bɛ walawala pour que mɔgɔ k'a faamuya kosɛbɛ kosɛbɛ. N'Ala sɔnna an ye dɔ faamu o la i bɔra ka i da don jɔsen dɔw la i n'a fɔ i da sera n'an y'a ta k'a lajɛ jɔsenba 3 ma min ye sigida yɛrɛ cogoya ye ni i bɛ sigida la ni tɔɔrɔ bɛ se mɔgɔw ma walima ni i bɛ ɲaman dɔw produit ni o bɛ se ka sigida yɛrɛ nɔgɔ environnement ta fan fɛ ani da sera musakako fana ta fanfɛla ma mais n'an ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ bi kunkolona jumɛn yɛrɛ bɛ nin taasira in na.
n'o ye responsabilité kunda jumɛn b'a la n'an ko ma ko objectif. Responsabilité sociétale des entreprises ye kunkilenna min bi a la a dabɔkun de ye entreprise minnu bɛ yen n'u bɛ sigidaw la u yɛrɛ fɔlɔ u k'u tilen u ka baara kɔnɔna na quand on dit responsable fo i ka kɛ mɔgɔ de ye maa min ye maa ladiri jɔlen bɛ entreprise u ka ladiriya a b'o de ko fɔ o ye fɔlɔ ye entreprise u bɛ sigi min na u bɛ ka mun de kɛ sigiyɔrɔmɔgɔw ye sigiyɔrɔmɔgɔw u bɛ sigi min na u bɛ ka mun de kɛ environnement i n'a fɔ kungo i n'a fɔ jiw i n'a fɔ fɛngɛ caman bɛ yen u bɛ ka mun de kɛ olu ye a bi o bɛɛ de ko fɔ pour que a ka ɲɛsin o ma ka olu la yiriwa n'a fɔra développement social e bi mɔgɔw de cɛla donc société i bi fɛɛrɛ kɛ a bɛ se ka kɛ développement social yɛrɛ o tɛ taa kɛnɛya kɔ o tɛ taa kalan kɔ o tɛ taa ɲɛnajɛ dɔw kɔ donc i bi fɛɛrɛ kɛ i nɔ ka ye nin bɛɛ la i ka impact i bi tiɲɛni min kɛ pour que i ka image ɲuman di i yɛrɛ ma i bi dɛmɛ kɛ nin siraw kan o ye dɔ ye développement économique i bi fɛɛrɛ kɛ sɔrɔda minnu bɛ yen i bɛ se ka taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen u bɛ fɛn dɔ labɛn pour que a ka kɛ mɔgɔw ka bɔ nɔgɔla sira dɔw ye misalila aw ka ca donc i b'a lajɛ i bɛ se ka min kɛ o dɛmɛ kɔnɔna na o ye responsabilité dɔ ye objectif wɛrɛ min b'a la a tuguni i bɛ sigida min na parce que an bɛ baara fɛn o fɛn la hali n'i y'a mɛn développement durable bɛ nin aspect saba min e filɛ k'a fɔ a b'o de kan o développement durable fo e k'a ye bi e bɛ ka mun de kɛ bi e bɛ ka tɔnɔ sɔrɔ a la e bɛ ka tɔnɔ sɔrɔ a la i jija maa minnu fana bi e kɔfɛ olu fana ka o ɲɔgɔn kelen tɔnɔ sɔrɔ a ka sɔrɔ e ka dilanni ma tiɲɛni kɛ olu kunna e ka développement a man ka i kɔfɛ mɔgɔw ka développement lajɔ sira kan a fɔ o de ma ko développement durable ti an kɔrɔ ye durable ye ka taa di n'i y'a ta e bɛ tugu n'a ye mais ne ye min ta fo i ka segin k'o kelen ta donc o la y a rupture donc durable in bi économie fɔ a bɛ société fɔ a bɛ environnement fɔ donc i ka kɛ o kɔnɔna na donc a laɲini wɛrɛ ye min ye fana tuguni fana e min bɛ yen n'i bɛ ka nin ko ninnu kɛ f'i k'a yira de ni a wele ko transparence i k'a yira de bon ne bɛ ka nin de kɛ tan cogo la a cogo ye nin ye n bɛ ka nin de kɛ n ka politique kɔnɔna na RSE kɔnɔna i b'o fana yira a la a parti dɔ bɛ yen u b'o fɔ équité o ye i ni jamana de cɛ ye i bɛ yɔrɔ yɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ sariya dɔ de bɛ yen sariya minnu bɛ yen n'i kan ka a bonya e mana RSE kɛ cogo o cogo n'i t'i ka hakɛ min bɛ yen ni jamana cɛ n'i t'i ka olu bɔ a sira ma e ma tila i yɛrɛ ta la fɔlɔ i tɛ se ka ɲuman kɛ o hakɛ min b'i kan f'i k'o de kɛ donc objectif nin bɛɛ de kunkilenna bi a la fo ka nin bɛɛ de ye k'a dɔn olu ye objectif a diyara n ye mais bi ni an ye jateminɛ kɛ an ye a kunkilennaw dɔn sisan min ye objectif ye mais n'an ko k'an ka kuma nafa kan an bɛ don min na i ko bi maa caman bɛ yen nɔ u bɛ k'an lajɛ sisan nɔ mais u b'a fɛ an ka kuma ko in yɛrɛ nafaba kan a bɛ se ka na ni min ye sigida kɔnɔna na ni lafiya don ni lakana don ni fɛn mun don i k'i da don nafa ninnu na ka a ɲɛfɔ an ɲɛna walasa maaw k'u yɛrɛ y'a kɔnɔna na. Bon, responsabilité sociétale a nafa ti ban parce que a dabɔkun de n'i ye entreprise yɛrɛ n'o ye kɛnyɛrɛ ye a sigikun de ye fɔlɔ pour que entreprise pour que a ka tɔnɔ sɔrɔ a dabɔkun fɔlɔ de y'o ye fɔlɔ mais a fɔra ko o tɔnɔ ɲini kɔnɔna na i k'i jija i bi sigida min na i ka fɛn dɔ ta ka ɲɛsin a ma min b'a to sigida bɛ se ka bɔ nɔgɔ la i ka fɛn dɔ ta ka ɲɛsin sigida ma min b'a to u fana bɛ ɲɛtaa dɔ sɔrɔ i n'a fɔ e bɛ ka ɲɛtaa sɔrɔ parce que i ka baarada mana kɛ cogo o cogo yɔrɔ dɔ la degun dɔ bɛ yen i bɛ k'o kɛ mɔgɔ la o degun a tɛ fɔ i b'a hakɛ bɛɛ sara koyi mais a to fɛn dɔ ka yira min t'i ka baara yɛrɛ kɔnɔna ye directement karisa an kɔni b'a dɔn ni nin de ye mais a bɛ ka nin fana kɛ dɛ
donc o ka responsabilité sociale partie dɔ ye i ka sigida a bɛ se ka kɛ misali la dɛ o tɛ diyagoya ye i bɛ se ka dɔw dɛmɛ sira dilan na a bɛ se ka kɛ falatɔ dɔw bɛ yen i bɛ se ka olu dɛmɛ o dɛmɛ cogo fana bɛ yen mais olu bɛɛ la o b'a sɔrɔ programme dɔ de bɛ e fana bolo o programme min i kan k'a kɛ en communication an ka laɲini ye nin de ye an bɛ de fɛ an bɛ fɛ ka nin de kɛ an ka RSE la f'a ka dɔn de a kana kɛ dibi ko ye a kana kɛ ko dɔ ye ni ko min cunna kɛ i bɛ fɛn dɔ de kɛ o dɔrɔn tɛ se ka kɛ RSE f'i k'a programme de n kan ka nin de kɛ nin waati kɔnɔna na min de kɛ n ka waati kɔnɔ min de kɛ nin waati kɔnɔna na pour que a ka dɔn nin entreprise min filɛ nin ye nin sigida la a nafa de ye nin ye nin kan o ye kelen ye et puis n'i b'o kɛ i t'a kɛ fɛn min ka nɔgɔ i ma on dit de prendre en compte les besoins des partenaires i b'a lajɛ i ni minnu bɛ a baara la fɔlɔ ani i bɛ sigida minnu na mɔgɔ jumɛn de bɛ u la olu bɛɛ de kan ka ɲini i ka responsabilité sociétale kɔnɔna na parce que i bɛ ka nafa sɔrɔ sira min fɔ nafa min bɛ a la o de ye ninnu ye i b'a lajɛ ni minnu bɛ u mɔgɔw jumɛn de la sisan dɛmɛ ko la i bɛ se ka bɔ ni o dɛmɛ sira ye i bɛ o kɛ pour que u fana ka bɔ e nu ma a b'a to e fana bɛ yen a ka nafa min bɛ a la e yɛrɛ bolo fana a b'a to e min bɛ k'a kɛ ni produit de bɛ e bolo k'a baara k'a feere o produit a bɛ sanga sɔrɔ ka da produit tigi ka jogo kan ka ɲɛsin sigida ma o ye e yɛrɛ ka essor économique ye i bɛ maa minnu nafa fana olu caman bɛ yen a bɛ se ka dɔw bɔ nɔgɔ la a bɛ se ka dɔw bɔ degun na a bɛ se ka dɔw bɔ tɔɔrɔ dɔw la o nafa tɛ se ka ban parce que n'i bɛna mɔgɔ yɔrɔ la n'i bɛna fɛn kɛ dan tɛ a la quoi wala olu ye nafa dɔw ye wala a diyara n ye mais anw kɔni an bɛ sariya bulon de kɔnɔna na o la n'an ye ci bila mɔgɔw ma anw tɛ taa ka segin kɛ kuma dɔw nɔfɛ an b'a fɛ k'a dɔn n'i ye nin bɛɛ fɔ an ye faamuyali sɔrɔ n na mais cakɛda min bi ni e yɛrɛ y'o ɲɛmaa dankan dɔ ye n'o ye Egypte Mali ye aw ye mun ni mun kɛ concrètement waati laban ninnu kɔnɔ ni an bɛ se k'o kɛ misali ye maaw k'a faamu k'a fɔ ko in yɛrɛ sigilen don mun kan a ye mun ni mun de bon an yɛrɛ bɛ se ka fitinin minnu kɛ an bɛ olu kɛ parce que ni i nana développement social kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ kalanyɔrɔ dɔw bɛ yen u mago bɛ fɛn dɔw la a sɔrɔ dafalen tɛ u bolo bon an bɛ sigida min na an tɛna tɔgɔ fɔli kɛ an ye olu min kɛ olu yelen bɛ et août 2022 et on a eu la chance jeunes minnu bɛ yen n'u u ye kalan kɛ parce que n'i tilara kalan na i kan ka baara de ɲini baara bɛ ɲini ni fɛɛrɛ jumɛn de ye parce que baara ɲini na lettre de motivation e kan k'o de kɛ e kan ka CV kɛ an ka n'i welela ka taa i sigi e kan ka jumɛn de fɔ minnu b'i ɲininka n'u bɛna baara d'i ma entretien d'embauche an ye séminaire kɛ o la avec le cabinet GRS Consulting monsieur Kanté ale y'a kɛ franchement o yɛrɛ kɔfɛ min yɛrɛ diyara ne ye a bɛɛ la o kɔfɛ mɔgɔ ye weleli kɛ karisa ni de kama an sera ka CV ɲuman dilan parce que o tɛ kala ekɔliso la dɔw ko ne sera ka lettre de motivation kɛ dɔw ko bon entretien d'embauche n taara hali complexe ma kɛ n na u ye ɲininka a kɛ i n'a fɔ n y'a préparé de bon mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin fɛn ninnu de la parce que fɛn bɛɛ ti k'i k'a kɛ ni wariba ye juste il faut avoir la technique donc an b'o politique fɛn o fɛn élaborer an b'a analyse de kɛ selon les budgets donc an bɛ bɔ ni o sira de ye a fɛn ninnu bɛɛ ti wariba tigɛ ye mais n'an tora o cadre kɔnɔna na sisan Egypte Mali est-ce que a ye formation mun kɛ ni an y'a faamu k'a ɲɛ a bɛ i n'a fɔ ekɔliden minnu tilara kalan na sanfɛ kalanw na walima yɔrɔ wɛrɛ la n'u bɛ baara ɲini na u ma baara sɔrɔ fɔlɔ somɔgɔw jigi b'u kan ka se ka olu dege baara ɲini cogo fɛɛrɛw la min ye CV dilannen ye walasa k'i yɛrɛ mankutu i tabagaw ɲɛna mɔgɔ min kan k'i ta
k'i yɛrɛ mankutu ɲɛna k'a sɔrɔ o ɲɛ ma d'i kan an bɛ se ka faamu o hukumu kɔnɔna na effectivement mais est-ce que Egypte Mali yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen dɔ ma wa walima an b'o fana jate a ka responsabilité sociale des entreprises sira fɛ bon an y'o kɛ cadre de RSI de kɔnɔna na responsabilité sociétale des entreprises parce que Egypte ye agence immobilière de an ka baara bɛnnen bɛ dugukolo ko de ma donc yɛrɛ mɔgɔ ka baara ɲini o formation o t'an na ne y'o de fɔ n ko il faut encore voir les besoins des partenaires et les besoins de la société dans laquelle tu es. I bɛ sigida min na olu ka mugu a bɛ se ka kɛ jumɛn de ye i bɛ se ka nafa jumɛn de se u ma min t'i yɛrɛ ka baara kɔnɔna ye sinon an minnu ye u bila formation na o t'an ka baara ye an ye mɔgɔ de ɲini o ɲɛna ma o y'a formation kɛ kunna alhamdulilayi a ɲɛna mais hali ni a kɛra yɔrɔ dɔ la musakanin kɛra a la olu ti maa degun parce que i sigilen bɛ o kan quoi. mais ni o kulu la an bɛ se k'a dɔn aw sera ka sifin joli fara ɲɔgɔn kan walasa ka u dege o baara ɲini fɛɛrɛ ninnu na u ka se ka lakɔgɔ walasa k'u hakili jɔ kosɛbɛ n'u taara baara ɲini na ɲininkali mun bɛ k'a la u ka se k'o bɛɛ jaabi u bɛ yɛrɛ mankutu sɛbɛn mun dilan n'o ye sɛbɛn lettre de motivation u ka se ka kɛ ka ɲɛ ɔ an bɛ se k'a dɔn sifinnaka joli sera ka formation in kɛ 273 mɔgɔ 273 o de tun bɛ lisi la présent mɔgɔ 273 o bɛɛ de sera ka olu bɛɛ ye a formation kɛ ah bon mais formation bannen est-ce que aw sera ka jaalatigɛ sɛbɛn dɔ d'u ma a bɛɛ kelen-kelenna ye attestation de formation sɔrɔ kabini a d'u bɛɛ ma dɔw ta cir'u ma mail fɛ dɔw nan'u ta minɛ en copie dure bɛɛ y'a sɔrɔ mais o musaka in bɔra Egypte Mali yɛrɛ kun walasa ka se ka nin kɛ an b'a dɔn n'i ye cabinet fɔ bi consultation fɔ i b'a fɔ ko musaka donc Egypte Mali yɛrɛ de ye i don musaka kɔrɔ ka formation in kɛ ani n'i ye maaw fara ɲɔgɔn kan ka se tile kelen ma tile kelen dafalen kɛ yɔrɔ la i kan ka dɔɔni ɲini ka d'u ma o ko kɛra cogo jumɛn bon alhamdulilayi ala y'o bɛɛ nɔgɔya olu bɛɛ mɔgɔni kɔngɔ ma sigi mɔgɔni minɔgɔ ma sigi bon min yɛrɛ kɛra sababu ye ka formation kɛ a y'a ko nɔgɔya an bolo kojugu a y'an dɛmɛ an ka foli b'a ye n'a tulo b'a la ou bien n'a ka mɔgɔya mɛn non musaka nafa t'o fɔli la d'accord a diyara n ye merci an b'a fɛ ka dɔwɛrɛw dɔn ni dɔwɛrɛw bɛ yen parce que hakilina bɛ nin kan bi anw ka laɲini kunba dɔ ye mun ye nin kan nin de ye ni sariya kɛmɛ ka wajibiya bɛɛ kan bɛɛ ka se k'i yɛrɛ y'a kɔrɔ minnu ma se ka dɔ k'a la u ka lajɛ k'a ta ka kɛ misali ye ɔ nin formation kɔfɛ est-ce que aw danna formation in ma wa walima a fana kɛmɛ k'a bolo da fɛn wɛrɛ la min nafa bɛ se sigidala mɔgɔw ma i n'a fɔ nin bɛ cogo min na bon fɛn misɛnnin minnu bɛ yen ni semaine culturelle don ani appui aux artistes ani fɛn nasugu caman misɛnmanin bɛ yen an bɛ olu kɛ mɔgɔ ti olu ti gravé parce que olu ye fɛnw de ye qui sont passagers mais tout récemment an y'an jija pont dɔ dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ Sibiribugu ani Dogo Duma a ka mɔgɔ yɛrɛ taara reportage la an ye o pont dilan et puis ka tila k'a fɔ ka d'a kan cadre politique an ka politique RSE kɔnɔna de la an ye nin kɛ parce que les besoins étaient pressants bɛɛ tun b'a dɔn ko pont in nafa tun b'a la ka kɛ parce que a yɛrɛ tun ka gɛlɛn i ka waati jan kɛ n'i ma mɛn ko dɔ kasarala a dingɛ kɔnɔna na bon olu ye fɛn dɔ ye a bɛ mɔgɔ bɛɛ ka conscience interpeller ka kasara i n'a fɔ cogo jumɛn na bon ni den tora ji la ou bien kamalenkɔrɔ ka to ji la yɔrɔ olu kɔni o ye kasara ye kasara o ye kasara ye donc ani tɛmɛli gɛlɛya ka taa a yɔrɔw la olu bɛɛ tun problème bɛ yen bon alhamdulilayi ala y'an dɛmɛ ani bâti durable sera ka o baara kɛ a y'a fara pont jɔ fo k'a ɲɛ je crois que a yɛrɛ ka mɔgɔw tun bɛ a don ouverture la pont jɔli n b'a dɔn i y'a fɔ sisan nɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye don nataw la maa minnu ni tun bɛ to a la i da sera denmisɛnninw damadenw yɛrɛ ma a bɛ kɛ sababu ye ka niw na kisi i n'a fɔ an ye pont ye hali jamana ka pont dɔw jɔra yɔrɔ dɔw la
sana ka jɔ sango sa i b'a sɔrɔ maa caman ni tun bɛ to a la maa don dɔw dali a dali ni bi cɛ ka bɔ a don dɔw la ka se bi ma i b'a sɔrɔ maa si ni ma to a la ala t'a ka nin ye aw ka nin bila musaka ko kɔnɔna na k'aw jɔna musaka ye a tila ka mɔgɔ nafɔ fɔlɔ ye a filanan a fɔra de an bɛ ka kɛ cadre dɔ de kɔnɔna na n'o y'an ka responsabilité sociétale d'entreprise ye an bɛ ka kɛ o cadre kɔnɔna na an y'a kɛ ala y'a kɛ don an seginna o kuma kelen de kan donc k'a kɛ pour que hali an y'a image diffuser mɔgɔ caman bɛ olu bɛ se ka ko kɛ min ka girin n'an ta in bɛɛ ye donc ni u y'a ye mɔgɔ i kana siran ko kɛlɛ la n'a se b'i ye i kana siran ko kɛlɛ la n'i bɛ se k'a kɛ n'i y'a kɛ a nafa a bɛ s'i ma yɔrɔ caman an y'a médiatiser ka da o de kan sinon an tɛ nin si kɛ ni yɛrɛ yira ye an tɛ nin si kɛ ni yɛrɛ yira parce que yɛrɛ yira a bɛnnen tɛ bɛɛ la a diyara n ye o la point ye i n'a fɔ an bɛ se ka jaw seereya cogo min na nin bɛ i n'a fɔ a bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ ni faraw ni fɛnw ye ɔ fara bɛ se ka pɔn jɔ nin cogo in na ta ni nin tɛ a kamanagan kuma na k'a fɔ i bɛ se ka pɔn ban ka fɛn bɛɛ kɛ ni fara ye ta nin cogo in na ɔ hakilina in nin bɔra Egypte Mali yɛrɛ la wa walima a ye nin ta cogo jumɛn na bon en partenaire entreprise bâtir durable Samasé Traoré ale de ka hakilila ye nin baara ninnu ye hali pɔn dɔrɔn tɛ a bɛ so jɔ a bɛ fɛn caman kɛ ni fara gansan ka sɔrɔ nɛgɛ foyi t'a la ni yɛrɛ sera n'i y'a ye a bɛ kɛ kabako de y'i bolo mais a kɛra alhamdulilayi m'olu boli ka yɛlɛ ka tɛmɛ a kan mɔgɔw bɛ t'u ka baara la u bɛ segin sans problème pɔn fana a fɛrɛlen bɛ ale de bɛ a ɲɛdɔn komi anw ta ye min ye anw ta ye agence immobilière ye mais an ti se pɔn jɔ la a diyara n ye n'a ye musaka bɔra aw kun ka ban o bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni nafa nin sira kan an ye Mali yɛrɛ ka kɛlen dɔw ye i n'a fɔ an bɔra ka a jaw la kɔlɔsi cogo min na télé yɛrɛ la sisan an ye ja ninnu kɔni ye ka faamuyali caman sɔrɔ a kan o siratigɛ la est-ce que ni ɲɔgɔnna ni o ye responsabilité sociétale des entreprises est-ce que a wajibilen don kɛnyɛrɛye cakɛda bɛɛ lajɛlen kan wa bon wajibiya ye anw fɛ ni sariya de y'a sɛbɛn k'a fɔ ko nin de don n'i ma nin kɛ i bɛ ɲangi mɔgɔ caman bɛ o de kɛ wajibiya ye ni o tɛ ne b'a fɔ n ka wajibiyalen bɛ parce que Mali ye jamana de ye an bɛ convention internationale la o convention internationale dɔw minnu bɛ yen ni a bɛ fɔ ko ISO ka norme kɔnɔna na a ka norme 1401 a n'a ka 26000 a bi a fɔ entreprise u k'u jija u ka exigence kɔnɔna na u ka wagatiw kɔnɔna na u ka fɛn dɔ kɛ min bi dresser responsabilité sociétale kan donc ni olu y'u fɔ jamana caman na Union européenne olu bɛ olu y'a certifié ten cogo la hali n'i ye américain ka yɔrɔ jateminɛ olu kɛlen ka fɛn dɔ ta n'u b'a fɔ ko Bicor olu ye entreprise minnu bɛ yen ni u ye baara kɛ u bɛ certificat dɔ d'u ma k'a fɔ tiɲɛna i ye nin kɛ tan a ɲɛna a bɛ se ka i ka image ɲɛ yɔrɔ caman u y'a kɛ ni tɔnsigiw yɛrɛ tɔnsigiba caman kɛra diɲɛ fan caman fɛ min kumana RSI kɔnɔna na kɔnɔ et puis fɛn tɛ fɛn kura ye kabini n'i y'a jateminɛ kabini 1950 américain kɔni y'a adopté mais u t'a kɛ jagoya ye u b'a f'i ma de karisa n'i ye nin kɛ nin ye taabolo ɲuman ye nin ka fisa nin bɛ se ka nafa se e yɛrɛ ma donc o la hakilitigiya b'a ye a kɛlen bɛ jagoya ye quoi surtout que ni bɛ organisation internationale la e ke olu k'a fɔ donc o de bɛ kɛ a jagoya yɔrɔ ye sinon ne ma sariya ye min b'a sɛbɛn yɛrɛ yɛrɛ ko n'i m'a kɛ tan ko nin bɛ k'i la mais bɛnkanw bɛ yen i n'a fɔ n ye ISO min fɔ organisation internationale dɔ bɛ yen min bi entreprise ka fɛnw bɛ uniformiser ale a k'a ka laɲini ye kosɛbɛ a ka norme 14001 na a n'a ka norme 2600 la a diyara n ye an ka waati nɔgɔyara an bolo mais an b'a fɛ k'a dɔn ni an ye a ta kɛnyɛrɛye cakɛdaw kan
yala be jangoya Mali entreprise dama kan wa walima hali multinational mumbe anwa jamana antna to folke mais ba ka fo société bado be Mali tate mais wu sigiron do jamana chama na amuso ko chama soro Mali kono yala ru ni Robin ko ina fana wa ben ni robi ala parce que ni bi kuma fo ni munumuna kuma no fe Mali jamana ye mi yelen bien quoi parce que mo kala lumbi mo be ni entreprise bi bulu ake entreprise micro entreprise yo ake petite entreprise yo ou ba ake moyenne entreprise yo imana ke entreprise fengo fei beni akadamana seridu amofika mo la digo ibika minke on dit aux entreprises d'être responsables des actes qu'ils causent ou munuke ou cheni munuke skidala ou komuge ni degumbe na be skidala ou ku jija ou ka responsabilité société konnana ou ka fendo ke mimba to uskida birwa bebe ko do kew imana isi entreprise ko ni mana kire chuku degundo be iboke fendo ke mimbi mangutunye et puis abato ere fana ikwa concurrent ibi teme ulani fendo yi parce que stratégie de communication dodo itsera iyere yira yoro de la kunyenike meni yake anobi donc ono killing kama mo tugu no fe produit mbi ani bi service mike mo tugu ka service no fe o kama o ka produit abija mo yi kada ika o kewale kama alika dan oma ibaye abe concerné national multinational abe concerné parce que convention internationale dit ne buga izo fo concerné o ye fait international les Maltais Abidjan jamana bel entreprise bi yoro ajaranye wala bisiki ka kunche la delikan nyumeme ebolo ka nyeshi kere ye chake da nyemogo ma walma atiguma mimi ka sababu u joran u ka tsaka fa nabna ni lafiya ina fa eju Mali ta infam jomna bon ni ko nga o kuma dakun surunya mi kuma jamana de ka alsaka hakilito entreprise la aku deme parce que entreprise na sigire bita soro ma chama de ka balo sirlembi ala ekele bita soro ka entreprise la ni ma tambala du temps ye jama mo joli donc ni jamana sera ka hakilito entreprise la entreprise ka beni damado bi ku deme ala ani ka fon no ya entreprise ma papier ko ni fengo chama ba entreprise baby ay restro règle konana parce que règle ko yere de bi ni begelea ni be règle konana ibi se ka RSE kuma fo mais mam be ni te règle konana ite en boss taxe rectifiant e man RSE kuma fo prele papier o gelea anata ka sigun gelea na musaka do chaya ulu baby se ka mo maboni bela ni onogara entreprise ma aka chala fe munu be ni bon sensible ou bi engagé RSE konana kosobe parce que ni mo ga hake dama abi ga hake fana bla no yala bo entreprise fana munu be ba nyini befe jodaman dogon quoi ibise mina mo dan idan be ki seko ke ibise ga mike mina ikoke ajaranye ami fo idamle merci jamkan seria blon la jabago Cherif la Jabaran Soka Mali kona ani jamana famaro fe ama fo ni ay sare blum plateau minka anwe anyeshin kere ye chake dawo jorom me demela ka nyeshin sigdama ka nyeshin sigdala mauma musaka kota fanfe sigda jana lakanan ta fanfe haka ja ka se mi ben sabatili adamadoro nyogonche o fabarala eju Mali ambora ka uka kelendo yesisa nunganga la dige maufe nani mala ka fo ni maworo sorola ka keliawla ka barawora ke ni nyonao mayo de be gain abela jenena pomi njolen fleni anaka sawe ka ninjaman kishi ka dauma woni fulika ka ninkenenka aw garsgade ko ene bi mawolele monsieur Mamadou Tchekoura Damele responsable technique et administratif de l'Égypte Mali entreprise de gestion immobilière et foncière du Mali analek me ñogon fe ñing kumayna wati wéré nene aw ana ñogon soro jëm kan saria blon keneka
mawludu amala ala ka sigi hɛrɛ la a kuncɛ hɛrɛ la jamana ala ka basigi ne b'a fɔ la a k'an bɛ dɔwɛrɛ salamu alaikum warahmatulahi taala barakatuh